أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره آمين ولسا أسلموا نعم أنت إلى هير الله على كوني هير الله آمين أم بمين على فهير الله على كوكاني آمين أفلنا الله على كانياملو آمين نكرة محمد مصطفى هرمي آمين صلى الله عليه وسلم وصليم سانغارé نمبر نجلا الله تعالى نم بك بين le 11e mois نم l'année 2018 tiens nansara kalo kilimwa نم sa jate kalo tani kilina san ba fila ani tani sheki san نم ambi wagati mina ani ambi kene minga o yanga kira Muhammad Mustafa bangini kele tiens kana ala barkada نم kana ala walin mondo kira kula ani kira bangini kula نم kana ala fu kana kira Muhammad nyefo moye anaka bara sikatola o yanga sigi kuri tiens bi ani so kadi نم an fari fonne men ngerenga ni kira Muhammad je sababu kira نم ni kira Muhammad min gogade ala dabe be no ka bangani kenen ni sojay سانغارé سملاي بلي kira sallallahu ta'ala wa sallam وصليم ala ya ci gaga kire a bangane ko نم ni ma bange ita daga ci sikatola o kore ja kira ka kire ka bu نم nga kira ka bangani ka bu ni kira ka kire tiens ni ame ki ci o ya yi bedi sikatola kuma aka bangani ya aka here damne نم kira ma banga on yana ay ama banga ngo kumana ay mais déjà ya bange dodo a bange wati do no sarame islamo faranyonga نم ka kira Muhammad Mustafa nyefo mowe ka kira Muhammad Valeri fo mowe نم ka kira nyefo mowe ani kira ka nyanamaya ani kira yere kumi munga نم fo mowe tiens okaka no kara نم ami dumuni tobi ka fanda ngono fa ka miskino kono fa نم ka nyumaya ka nyonye ami faranyonga o kene uka نم ami nyondo o kene uka tiens obina ni islamia ben kile sikatala abarachi angata Sangaré نم nafa mi be mawludula ati ka fo ka se adala ay jamana chama nyon zoro anga jamana kono yabbi no e mali نم dugu chama nyon zoro mali kono yabbi no e bamako e uti nyondo ay wo nyonye yoro mede kira Muhammad Mustafa bangani kenaka sikata ibi mama mana nyonye kira bangi yoro la نم ni ka dana ba fika asaba yera dana ba yera bangi yoro la نم oba amare minungo moludu ko lu take anti ma wajibi ya ka moludu ke ay antu nangari yere ay amutu jon bena ga famudo sikatala anya karamo do mangame نم radio la ani television la ko ami molu minge ko ala kira make tabo make ko almamin maliki o make ani fata make imam ahmad ibn anbar make amman banani shima molu ke ni tuina نم ma jani ake
o kuma ko anw yɛrɛ y'a kɛ nin kɛcogo in na k'a sɔrɔ ko kira Mahamadu tun bɛ tɛnɛ de sun ka Ala barika da ko n'an mago bɛ Maouloud la k'an bɛ tɛnɛ sun k'o ye Maouloud ye tiɲɛ nin ye dɔ ka mankan ye an ta a jalaki mɔgɔ bɛ kuma n'i ka dɔnda de ka da i ka faamu degré la mais anw y'a faamu de k'a fɔ ni kira Mahamadu ye Ala fo ka Ala barika da ka su don Ala ye tɛnɛn don ko ale Mahamadu Mustafa bangena o kɔrɔ ye ko sira dira an ma an bɛ se ɲuman o ɲuman ye la an k'o kɛ tɛnɛn don ko kira bangena mais kira ye min kɛ n'an bilala k'an bɛɛ k'o kɛ aw bɛ gɛlɛya an bɛɛ bolo dɛ mɔgɔ bɛɛ n'a ka nisɔndiya cogo don n'i bɔra Bamakɔ yan n'i sera an fɛ yen burusi kɔnɔna na ni seeresigi bɛ kɛ soit ni muso ka cɛ ka furusiri bɛ kɛ ama muso furu bɛ kɛ kɔnɔ bɛ kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw i bɛ musokɔrɔba dɔw ye u b'u bolo dɔw kun ka tulo bɔ k'u bi duguma k'u seri ka bin k'u yɛrɛ a bɛɛ ye nisɔndiya dama ye Sangaré u bɛ k'olu da k'u bi duguma k'u yɛrɛkɛ o nisɔndiyalen de y'o mais o tuma bɛɛ n'i ka nisɔndiya cogo don dɔ ta ye kasi yɛrɛ ye a nisɔndiyara a denkɛnin ye muso sɔrɔ dɔ bɛ se ka kasi tellement que a diyara ye a bɛ ɲɛsin su la suba kalama a denkɛ ye muso sɔrɔ dɔ bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ k'i pan ko denkɛnin ye muso sɔrɔ a denkɛ ye muso sɔrɔ dɔ bɛ se ka dunu dɔ bugɔ ko denkɛ ye muso sɔrɔ nka bɛɛ kun ye denkɛnin ka furuko ye ni ne ye n bi duguma ka n wolonwolo n ko karisa ye muso sɔrɔ n k'o de diyara ne ye n ko fo bɛɛ k'a kɛ ten a mɔgɔ min n tɛ dugumana sɔrɔ a bɛ kɛ baara ye o bolo dɛ bɛɛ n'i ka nisɔndiya degré da don wa bɛɛ n'i ka kira ko cogoya don kira Mahamadu tun bɛ ɲumanya de kɛ ni kira ye sun don a k'ale bangena hali n'e ma sun don e bɛ se kira ka mun baara la de ko kira bangena o y'i ka Maouloud ye olu ma faamu n'o tɛ n'a faamuna mankan tɛ nin na dɛ mɔgɔ ba tɛ se k'a fɔ mɔgɔw ma ko a ye nisɔndiya ko ne bangena o ka gɛlɛn dɛ mɔgɔ ba kana mɔgɔw sigi ko ko bɛɛ ka nisɔndiya ko n bangena mɔgɔw de b'i ye k'a dɔn ye maa ba ye k'a dɔn i bangeni ye hɛrɛ ye k'a nisɔndiya k'i bangena mais ni e yɛrɛ ko mɔgɔw ma a ye nisɔndiya ko ne bangena o tuma an bɛ ɲininka e ye jɔnni ka maa ba ye o la kab'o yɔrɔ la i tɛ maa ba ye mɔgɔ ba t'a fɔ mɔgɔw ma a y'a suli ye nka mɔgɔw kan ka maaba bonya wajibi la n'i ma bonya fana a b'i bonya k'a yiri la ko a ye maaba ye mɔgɔw tun bɛ kuma kira fɛ kogo la komi n delila k'o f'i ye siɲɛ caman u b'a wele cogo bɛɛ la Mamadou ani cɛ i bɛ yan ayiwa u bɛ diɲɛ k'a bɛɛ fɔ kira ma dɔw bɛ tɛgɛ ci kira tɛgɛ k'a ye kira m'a fɔ mɔgɔ si ye a kana kuma fɛ kogo la a man di ye a kana kuma fɛ kogo la maa tɛ nin kɛ maa ba la kira m'a fɔ kuma si a kana n tɛgɛ yi mais kuranɛ de ko haramu ye kuma ne ye Mahamadu fɛ k'i to kogo la n'o kuranɛ in de ko haramu ye Mahamadu bolo minɛni ye k'a yiri komi filama haramu de ye aw kuma ka kɔrɔta de ye kira man ka sa mais kira m'a fɔ mɔgɔ ye ko i k'i kuma ka suli dɛ Ala de ye kira bonya yira mɔgɔw la mais kira y'a dɔn a man ka kɛ mais an y'a kɛ mais kira m'a fɔ fiyewu k'an kana kɛ a tuma fɔ mɔgɔw k'o faamu maa ba ti maa wajibiya k'i k'ale bonya nka mɔgɔ kan ka maa ba bonya wajibi la n'i ma bonya fana maa ba b'i bonya k'a yiri la k'a ye maa ba ye n'i ye karamɔgɔ fɛn o fɛn ye ka mɔgɔw dɔgɔya ranni don karamɔgɔ kan ka bonya a ka dɔnni kama mais n'i ma karamɔgɔ bonya ne b'i bonya k'a yiri la n ko an tɛ kelen ye ne y'a dɔnbaa de bon ni ne y'a dɔnbaa ye ne kan ka n suli e ye dege ko dɔ la n'i y'o faamu o don n'i ma faamu fana banna o tuma fɔ mɔgɔw k'a dɔn ko kira bangeni o nisɔndiyali n'o fɛti kɛli awɔ k'o ye farida dɔ ye silamɛw kan hali ni kira m'o fɔ an ka m'o wajibi an yɛrɛ kan k'o fara faridaw kan dɔw ko tuguni ko mɔgɔ yɛrɛ man kan i ka maa ba bangeni fɔ ko an bɛ k'a fɔ ko kira bangena ko kira bangeni bɛ ka lakale maa minnu ye an fɛ k'an man k'a fɔ olu fana man k'a kuma mɛn an ko an sɔnna kuranɛ min n'o y'an ka dalilu ye kuranɛ ye Nabila Isa kɔnɔ tacogo fɔ Mariyama fɛ kɔnɔ tacogo fɔra kuranɛ fɛ Mariyama ye Isa kɔnɔ sɔrɔ cogo min na Ala y'o ɲɛfɔ kuranɛ na Isa wolo cogo kuranɛ y'o lakale mais kuranɛ ye Isa wolo cogo fɔ jɔn ɲɛna de anw ɲɛna Isa mana anw minnu ɲɛna dɛ n'anw mun da tilela a dɔgɔnin jugujugu n'a mɔden jugujugu kuranɛ ye Isa wolo cogo de fɔ an ye siga t'o la o tuma ni maa bangena n'o kɛra masiba ye o tuma Ala ye masiba kɛ Isa bangeni fɔli ye kuranɛ na dɛ ayiwa
Fongo famu Qur'an be kalama nya fo mo wajil bi kile ga dulu Qur'an ka Qur'an kala mo ga dugula robe amma Isa bangi yoro ato fo dalawa amma nu ba fo jama bangi ni tabashire mani bangi falle mashibai Torba jene agala wane zo wane o fagala dalato bangi folle mashiba folle nga maba ma sebe ma nyuma mangala ni o bangi fo ni nyuma kelli fo abaraki ma sebe ni o bangi fo ni sebe ya fo abaraki barakala ni o bangi fo ni bara de fo sigata ni fuare bangi fo ni fuare fo ni mo fagala bangi fo ni mo faga fo fo mo de kan fo fo mo Muhammadu e mangala o fai Muhammadu e yetmete o fai Muhammadu e faratonu o fai Muhammadu e labiru fai Muhammadu e alajon fai Muhammadu bangi fo bi mo meri di la harala ani alala kalibana da yamo fo mo yo fo mun de ni ya no ya anti kuma tamanga de bani ka famu degere dado o ka dallo me ko Qur'an ma fanga mo luke anzona me Qur'an ko ngana mo luke wa o to Qur'an na abadate ko kira ga ta chite mi ngana mo luke o ma kira ga ta mi ngo ngana mo luke de no ote tamare ko ala di kira dungo ko haramu ye ala di kira fa mi haramu ye olu ye haramu ye dagale de kan ala ye fa min daga o dagale ay kuma famu de haramu fa min to ko haram o de Qur'an ye mi haramu ko ma kira ye mi haram sallallahu alaihi wasallam o ko haram o ko bedu haram wati ay bo dagale ala kira ye min daga o dagale o ko bedu dagale nti iblis me Qur'an ni ala kira ma kuma min ka e ki bo haram o ma yi ga ala kira ye sale ere ko ato Qur'an na kanga ke me ate kanga na ke e ko ata di tala kanga ke ate kanga na ke bo ko kanga na ke ka gele de sikatula fe min vonde kaka ke a fonde kaka na ke amma anyo ke e ko do kanga na ke ka ka fonde kan anga ke adun fonde fana kanga na ke aywa amma hagli bele de ko rola alaka Qur'an haya do be suratul rahman alako anga fe bele balaze ka na fa fe ngaya pesi fe mo fe chini mana buyana nyani o haramu sikatula me Maouloud min jeni se jamana ma Maouloud min jeni se islamia ma ni Maouloud ba to me credo kire so mo do ka man mango do ka ma so ko do ka man mango do ka jamana yere bi hine soro ni Maouloud tamare jamana bi bere ni Maouloud mo bi nyon ne ni Maouloud mo flami nyon do Maouloud kana ka pa bi nyini ka ta phrase nyon we ka ta bo nyon ni Maouloud kama ka fo ta mo flami nyon do Maouloud kana ka no lo e furu siri o dem so di nyoma ala jati kama Maouloud kama aga tola sikatala muso di teme nyon do Maouloud kana ka anno gunte oye ngo bebe so ala fo mo ko fo abara jana ta tabu ni bi ala fe bi here so bi toro so toro ya onzoro anyo ku ma pambe me here do so la ya ne kan no ba wa de ne ta matan ba ya ma ci kala ko tan na sikatala min ngo ku take angu toyi amun ma ma kan ba ke na be so tigara na nyo ro ara ko re kiri bala bulu sikatala me na ma me kiri ge je ne aka wo yoro ti cheka wallahi bara jana ta ne e wele police la re ne wele police la papi nana di ne ko mojo tre 13e na yimajo ngo mini wele police la yenne ka ne ko mojo ni o ya so ere ta me premier sumala kata ko mojo na tre ne kam o da bara yele ta e president na ne president la wallahi ambet na no do famanya ko me ka ban ta to ere ko no ko ali jota la dai kuma ngani ngefi ere go fan da to fagala kabo yoro la fere be ko no ne te ba to na da police be no wallahi ambe jena ya de sere melege de ba no fe kanyini ama nyini wa ba nyini anta nyini ba nyini nan be sarara na nyini an keto ni foto ba me amina sakata ala min nyini ala min na nyini ga keto ni foto la ka ba ma samu ga nyo nyini ga keto ni foto era la kabo yoro la iya do ka fiti manga me te ba so la sikatula ala ka me so amin umma fuka fara ka nyoro dama mu ya ndo ya kan ni ko Maouloud ayuti sikatula ma yini Maouloud kala be fe jebe aka na machine ni kama doga ko Maouloud ku e Maouloud doga ayaka Maouloud ke bonya ni dambe kono ko me kire afoto minna ay wanno e fongo femike aka na futni dola ay futni bola wallahi so wanno ya kan ni nani ujabi obule futni mi jona ko be bodo o wanno ya kan yashi nani ujabi abina ke ko Maouloud ko na ke jamana gele aso wo sikatula pour que ko voila nu ya ni aya dadi ayaka Maouloud o kaka Sangaré Dawudo ko Muhammad Rasulullah
n'o b'i bolo na n'o ye Maouloud bɛ kɛ diɲɛ la ka taa san 100 ɲini o tɛ Idara ko ye dɛ ayi o tɛ bikile ye dɛ san 100 n'i y'a ta k'a filɛ mɔgɔ 2 min ko Maouloud bɛ min b'a tɛmɛ ni mɔgɔ 2 dɔnnibaa hakika min bɛ Maouloud bɛɛ la o tɛ Maouloud bɛɛ la tiɲɛ kuranɛ dɔnma min bɛ Maouloud bɛɛ la o tɛ Maouloud bɛɛ la tiɲɛ sufiya dɔnma bɛ Maouloud bɛɛ la o tɛ Maouloud bɛɛ la alimami ɲɛnama min bɛ Maouloud bɛɛ la o t'a ti bɛɛ la tiɲɛ o tuma o kɛlɛ bɛ min bilen a dɔnniba a bara cɛ an ka taa kɛlɛ t'o la ayi an ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ ko kira ko an ka nin to kira ko an ka nin kɛ n'o kɛra haramu ye o kɔrɔ ko haramu banna diɲɛ kɔnɔ kira t'o la an ka taa fɛ a bara ci ala k'an bɛ sɔrɔ o ma amin ala k'an wuli ja amin ala k'an sigi hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la amin ni kira hɔrɔma ye aw yɛrɛ silamɛjama wuli kama amin Sangaré. La naissance du prophète Mohammed, Père et salut sur lui. On cherche la protection auprès du Seigneur de l'univers. Contre les mauvais hommes. Olu de bi do an demoro ta kan wulu becce che mo adama shaytan ka juni shaytan re no duni la nam ibi ka fani be bo ka fili ko fa na tare dulu ka nyini Allah akbar shaytan mo inda amare ala de mina barma ce ka sinyo ce ka furu sagaluka tikata la kada so wanga ka karamo bla na fijel fa fijela cen ke jama ko che ka famo bla jugela cen ke je ko ambo gala ko nimbe shaytan ka janyu na ga jambo naam ya rabbi ala ka ngi sha toroma amin naam contre les mauvais djinns ala ka ngi shi jine jugu toroma amin et contre tous les maux de la création wala ka ngi shi ala ka dave be toroma ba abi fo fenge ay ala ta nyini ka bo dala to toroma la yin rajim amin shaytan mo ina attends Allah akbar attends mo minungo mo lutibe nimbe shaytan ka baro che Maouloud yɛrɛ mun ye an ka dalilu ye min ye Maouloud la Maouloud kɔrɔ ye bangeni an ka laɲini ye min ye bon ni Maouloud kɛra bangeni ye mais Maouloud ala nabi o de ye kira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a ka bangeni kira ka bangeni ka nisɔndiya o la ka ala fo ko kira bangena ka mɔgɔw bila kira ka baara la n'o kɛra haramu ye ka b'o yɔrɔ la an kan ka ɲɔgɔn ɲininka kuma dagala ye mun ye ayiwa ɲininkali bɛ yen kira min cili kɛra hɛrɛ dagonga wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin Muhammadu min cili kɛra nɛɛmɔ ye ani kisi dagonga o Muhammadu bangeni y'an ka hɛrɛ daminɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ma nisɔndiya i ka maa ba bangeni na i t'a fɛ wallahi siga t'o la i t'a fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ma nisɔndiya i ka maa ba ka hɛrɛ la i t'a fɛ siga t'o la mais Maouloud a bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ fo ka dugukolo meleke wallahi nagari tɛ se ka bali ayi mais kabako ye min ye minnu ko Maouloud ti bɛn walima ko a man ka kɛ olu yɛrɛ ye denmunu k'u denw na o bɛ na u y'u denw ka anniversaire kɛ o bɛ na den wolodon tɛ bi ye dɛ a wololen kɔfɛ san 2 o dafalen u ye nisɔndiya kɛ ka kɛrɛfɛtiw dilan ka kuranunw dilan ka jimɛnw dilan ka bɔnsɔn dilan di mɔgɔw ma o den bangena mais kira bangena an k'o ɲɔgɔnna kɛ kabo yɔrɔ la kira dugu do o dara kɛnɛ kan i den ka anniversaire kɛ so den den min yɛrɛ ma wolo furu kɔnɔ fiyewu i y'o ka anniversaire kɛ mais Muhammadu Mustafa min jogo ka ɲi bɛɛ ye danbetigi min ka ɲi bɛɛ ye a ko ka di ala ye bɛɛ ye ala ye tila dali bɛɛ la o bangeni k'a fɔ ala ni cɛ n'o kɛra masiba ye an bɛ sa o kan au nom d'Allah le Tout-Puissant et le Sage. Namora ni ala tɔgɔ ye fanga bɛɛ tigi ye ala min ye dɔnni masa ye ala min ye le clément qui manifeste sa clémence. ala min ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ye o ye tiɲɛ dɛ ala ye diɲɛ hinɛ lɔbɔ kafiri ni silamɛ bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ diɲɛ hinɛ la siga t'o la dɔw taara don silamɛya la kira bolo sallallahu alaihi wa sallam u bɔlen kɔ kira yɔrɔ u balima dɔw k'u ma ko a donna silamɛya la ko a ma hɛrɛ sɔrɔ ko kaban dɔ ko kira y'a fɔ an ye ko an ka sara bɛ sɔrɔ lahara de an bɛ sara lahara ko maintenant n'an ye silamɛya kɛ an bɛ balo diɲɛ na hɛrɛ la nka an bɛ sara sɔrɔ lahara de
Sabo ni fo ewa ukanafi uya. No balma juwe. But tuma min no karafaga famu. Minu nkoko balma la ko uduna slame la ko mahera soro. Ala sola ka jabi de ta ko ala e hina lobole tige. Kafiri ba soro slame ba soro. Slame ay hina sirinde dro ko slame dama. Ala ka hina be dabe beka. Be. Wala ko rahman. O rahmanu hine. O de hine kelembe. O kele de kema ka dabe be labo. Me ka fo ni dra slame la ko do fareta ka utala ni bora ko do witala utala hali ni kafiri cheni kala jeni kala wale mo fala abi hera so jana diga tola me atina labande wallahi anna labana ka saka tabule ataro mai le miséricordieux. Oh lahara hine kerengara le masa ala lahara hine kerengara kabla ka mumino kono ala senabo mo minu ndame ala ka jewnde ko ka ala take ku kle ku jogonya ka dakrela sallallahu alaihi wasallam ko lahara hine kerengara le nam le Dieu qui a débuté et termine les choses. ala mi ko damna nabe ko laba wallahi tamare fanga billahi ala de bulu an wunda ya ay anama ya an wunda angarata wallahi femi angata to ala ami bota dudo wala ala haya do be kolun to annofe wallahi ami nyon to duguru juro abarachi barzagu sigi be kabru be wallahi la ala jobe hali kana saka wayra lafi ay la saka kunun dallu emiye o de jes no gawli aywa mogo mana chugo di tari dati bias no isno manife tibo karawo la amare chugo to la fui ni na ni das da kibira sogo ibis no minute ni min kono juste ma shi tibo ay bo e kunni haldi ma mi kunu bi kunu ibi kunu majmai din bi kunu ibi kunni munde ibi wulli kajmai ibi balki ni allidi masam mi isno o yi sugo krito no wala isa farazi aduna avion ko avion bi na ko jira ka mene ka betta ka to ti kele ko me yira turala re dugu jere wulla ku ki ti ga so na ya wallahi sigata ko lesra ko fam ala ko mi fa mi wuli la hara jobe ku ma dola ala bi abayra na suula wallahi sigata la abarachi ibi sugo maro bi gwa fu ko ba meni wuli iba sara foitila ibi sugo ki wor ba so itaka fam warla itaka kuruma dala ibi wuli yara ki itaka kureso ka dere foita ko ita ko fam mi ko le kefiu ala ko mi fa la hara be ko no abawadia tenda ko yoro ko le ka baraka sigata la ma to mo le tana ko mais mo ba be ke ko siglade mo do ko le tana ka fara ka sika yete sigata la kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni jiwli sira kiri fato yi olu bi tama o to di ebi mo kere mo yi olu bi tama ni fato afini ko mo fato olu bi fin mado sigata la abaraka amul ebi mo tin do gotro ka sida gotro nala damu mere bala kuma damurula halat saka birni fani ato reglegi ko bole do sini fla bome lebi bobome keneka ni ayi ba do ko nyere bonne du kono fiu ka fro fani chama ba bulu so kono wallahi o langulo be mana ko kala foto abaraka la da foto de kumitama langulo wallahi mais bi nana mo hagli tigu kamo o lebi go do ma o mun foto esa o ne kara fama do no kanda abaraka la da ma fo mo ka fo ko ni jewli sara waki mana si arma duma o bi fenga o manga minge kedna ni kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni jewli sara bal su bi fatte fanina me ko mo go bi yala kana mo langulo bi tigi sherato abarati o ya so kira bi ni aka musu bi je fandila ni Muhammadu e kana me tsaka musu kana ka se dingle ni musu amerika bi zabriaka ni Muhammadu amerika o bi tuna sifla ni Muhammadu kana me musu bi tuna Allahu akbar sabo kabo ga kira ko wallahi ko ni jewli sara ina balisu fale tew falina ina mo wala wala kana Allahu akbar don jama kira ma ga gigi baku ka da no ma ja kira tsaka bo kana afika ma riso Allahu akbar foi tew kile ko non go balisu fa me tew me dugo mun shi ai game trifio agara mi anta kira fe manga be kira ko di ta kira fe ta kira fe ai utekira sumu fe ala ga kuna dia amin utekira futa sumu utoro de kanyene fuka tusa melo ko ina shania ga wala to aiwa Muhammadu seliki te he dura 700%
Sangaré. I jugu ko tigara. Ni y'a sɔrɔ u tɛ foyi fɛ kira Mahamadu ko bɛ se ka tigɛ cogo di k'a ban. Allahu akbar. U ye kira denw fa. Facogo dɔw la kabako don. Allahu akbar. Kira denmuso Zeynɛbu kɔnɔma. Arabiyu denkɛ Abu Anasi muso. U y'a giri fo a kɔnɔ cɛ fo a sa. Allahu akbar. Kira somɔgɔw bɛɛ fa fara joona. Sangaré. Tɔɔrɔ bonyana Aliyu ka kuma kan. A ye Makan bila ka Madina bila ka na fɔ Irak fɔ Kufa. Kɛlɛ ɲɛsira kama. Mais kɛlɛ wɔɔrɔ dɔnba kɛlɛ dɔnba ni diɲɛ bɛɛ n'o bɛ ka yɔrɔ janya kɛlɛ ɲɛ ala bɛ kɛlɛ dɔ sa ala ko layi ka fitini kaba tɛ nin diinɛ na o tuma bamuru bilala ala kun diri kun wɛrɛ den se na ni yɔrɔ janya kɛlɛ la ka na bila u ye maa ci ka bɔ Makan o kana ali fa fɔ misiri kɔnɔ a tɔgɔ ye Kufa ciden bɔra Makan kana o ci o don ciden kun ye ciden fila de ye kelen ka na se nali faga a jugufin dɔ bɛ Makan ye Madina ko ka t'o fa kelen k'o fa o fila de wulila sisan k'u bɛna fari kɛ Seydani sera ka faga min bɛ Madina o ma se ka faga min bɛ Madina kabi a tɔgɔ ye de kabi u fa ani kira bɛ jɛ la ni kira den Hasani Hussein ninnu nana ka na u fo filanin ninnu tɛ sɔn ka gɛrɛ cɛ la nka sahaba balo mais vamos na kira jugu foyi tɛ nka u ma sɔn fiyewu ka gɛrɛ cɛ la kira de ko ayiwa cɛ de ko kira ma sɔn ko Mahamadu e den mɔden ninnu mana na u bɛna bɛɛ fo fɔ ne a kuma mun kɛra kira y'i kunkolo suli dɔɔni sigi a y'i kun kɔrɔta ko o t'i fo ko den de bɛna bɔ e la o den de bɛna kɛ sababu ka ninnu fa ko ni t'a fa b'a fɛ ni t'a fa b'a fɛ dɔnniba cɛ girinna wɔrɔ bɛ a ko Mahamadu ma ko yala den in wolola wa kira ko a ma wolo o yɔrɔ bɛɛ cɛ wulila ka sabarati fila don ka taa muso bɛɛ labila k'a bɛɛ gɛn ayiwa ko a ti den wolo si mais kabo yɔrɔ la cɛ yɛrɛ de kɛ o siga t'o la ala kana k'a ɲɛ n'a kɛra e ye i bɛ min fɔ Mahamadu kuma n bɛ se ka mun kɛ den kana wolo siga t'o la n bɛ ko in di kira ma de nka ale fana muso bɛ furu sa muso bɛ furu salen mun na kɛ sisan ayiwa kira nana fatu Abubakar sara Umaru sara Usman sara to Ali a fɔra ko Ali ye ɲɛmaa ye nin cɛ in wali tigɛ ɲɛmaa ye ko ale de bɛ kɛ ɲɛmaa ye ayiwa silamɛw ko i tigɛ ɲɛmaa ye sabu ko Ali kira de ye Ali yir'an na a ko tigɛ sabu k'ale fana bɛ kira nɔfɛ depuis waati jan jama ka ca bolo danaya b'a kan silamɛw ko i tigɛ ɲɛmaa ye sabu ko cɛ kana tigɛ silamɛw ɲɛmaa ye a ko bɔn a ye muso de di yan ko muso min t'i wolo kɛ fiyewu n'a kɔrɔla a y'o ɲininka di yan u taara musokɔrɔbani dɔ de furu ka na min tɛ se ka den wolo fiyewu o dira a ma kalo kelen bɔkari o garisɛgɛ sɔrɔ kalo kelen muso jiginna den kɛra cɛ ayiwa cɛ in ne ye Seydina de dɔgɔya sa k'a jasi k'a bila kɔfɛ jamakulu tilamɛ fila kelen Ali ka mɔgɔ ye kelen cɛ ka mɔgɔ ko nana gɛlɛya ka ko gɛlɛya a den ninnu nana kɔrɔbaya cɛ in de nana wuli ko fɔ Ali yɛrɛ de bɔ yen bon nafili dɔw fana farala ɲɔgɔn kan ko f'u ka Ali fa ka cɛ in yɛrɛ fa ko silamɛya ka se ka basigi siga t'a la olu fana wulila ka mɔgɔ ci ko kelen ka taa Ali faga kelen ka taa cɛ in faga siga t'o la min taara cɛ in fagali kama o ma cɛ in sɔrɔ ka faga min taara Ali fagali kama o sera ka Ali faga mais a den min wolola sisan a ye karamɔgɔ ɲininka o den in de k'e Mahamadu den ninnu fa a mɔden ninnu fa Sangaré Hussein bɛ faga don min Karibala cɛ nana jɔ Hussein kɛrɛfɛ ni jalamugu ye a ɲɛda melekelen don Hussein ko a ma ko n bɛ fɛ ka jalamugu b'i kunkolo la n k'i ɲɛda lajɛ cɛ fili bɔ a la Hussein y'a filɛ min Hussein ko walahi ni mɔkɛ Mahamadu ye Ala ka kira a y'a fɔ ne ye k'e bɛna ne fa k'a sɔrɔ i ma wolo o kɛra mun ye cɛ in bamuru kɛ ka Hussein kunkolo tigɛ u ye Hussein kunkolo don bɔbɔrɛ la ka tɛgɛrɛ fɔ ka dɔ kɛ ko silamɛya dɛmɛna sabu ko kira somɔgɔw ninnu bɔ yan ni maa min ye silamɛya sɔrɔ kɔrɔlen dɔn min bɛ sɛnɛ bi i b'a faamu an tɛ foyi ka nkalon kɔ wa fɛn o fɛn bɛ kuma caman de dɔgɔnin ma la a bɛɛ ye nin mɔnaw ye
c'est d'aller minun kele kafiriya kilela o bono o modelo no bono olu be c'est d'aller fana modelo no bono no fo jewuli siga to la salare abaraka mata siga be ko mo tura ke tuko ko fala ki nyani wallahi imamu abu anifata na sambi kono ko aye aywa asaraka sunni na kamati go karbi de saraka sunni imam maliki sambi kono ko ya mine ka bugo ka alawolo bla suku kono ni slipu da mai famuna ka bugo almamba ta saka sai Allah akbar nan saka shuru hemi daga mi take ko yoro le te foi ga galoko pe ina na mena kira momudu e chata bazi akira kira la yaku akira ila ma saka ku ke joro kira joro la ku joro mai na joro mai siga to la Louange à Allah et gloire à Dieu. D'accord. Ensuite que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed. Le premier et le dernier des prophètes. nga kodo islamé famu islamé siga to la mo do ka kodo ni do ka kodo tikli naam nino ki ma tsango bamana ne do kuma do siga tala me re naam mi karamo ko bla ku ka nya fo bamana meno ibi ma baklen soro a chini shiga famu tikli siga to la abarachi me femira naam do be o to ko kasa change do be ko nzige ga fumana do be ko me afoboga ana foro o bi sega fefa siga to la nabla isa ya ga mo fara nyanga dodo ako ay ndafie mina timoro do foye min ngati ina fo ne o fara nyanga ngwa ndafie nyo fo min ngobo ni ala sona wo shini ngo mina mobili kelendi kasama so shini do mo kelendi ko kasama ya ko ni soja ko dai siga to la fanda bulo ko ni apuma ko ni soja ko mina kuma do fo ay sabo ko nam no isa ga mo ako ne isa ya ala ka kire o te kuma yere ay o ye mina kuma mi vo pour ga dala ko ne isa ya ala ka kire era isa ya kira ta dubolo siga to la me abuga fo bi unyana ko ne isa ya ala ka kire ne ala ka da mai ka ci auma o kore ne manga ngaldiga nya mi fo chendo siga to la o te kuma ye fro be dana ya sabati ko konga mi ta ala yoro nintara yo koro gat na to yata siga to ko ala bina cinde do bla kana to ko ni sanuma ni sanu no no to abula kuma be ni sanu ayo kana to abula kuma be ni za ta to ko Ahmadu bina Ahmadu ni Muhammadu bekle o la mo ka kira ko o ma Isa re mo luke ay ni soja wa ni tara do bina ko Muhammad o te mo luke ya siga to ka ko kira mo bangere wallahi Sangaré akira Lorsque ce mois béni est arrivé, ko tuma mina ko ni ngalo barga may njora sa no e kalo korotale ni kalo min nyona kado ko kalo la kalo min nyona te kalo la kalo min buena ni kalo tigi yere kalo min ya ga buena so ni kalo tigi ba so dodo buena dodo wallahi dodo buena fedo fana men in kalo min buena ni Muhammad Mustafa di Sangaré juma do buena te do wala juma seliko wallahi o ya doy juma do buena doy an farma dara juma do o juma do buena doy me ntene bunya kira bangena tene aywa abil awala ni ngalo do makalo bonye o de kira bangena o kalo bo kira bangeni kama a farma kalo boka kira bangi kama siga tala abaraka nata sungalo bonye sun akuma me kira bangi kalo bonye kira bi wallahi abaraka no kalo baraka ma injora Dieu donna l'accord que ce grand et dernier prophète naîtra dans ce mois béni. Ago ala jenje ala la tigo kembel do nglo ko ni gira bele bay ni gira labay kira wala se gira mi ngo ko bina bangi kabelin kalu barka mayma ala yo landi wallahi ibi jallo la izara dallahu shay'an an yaqul Allah kun fayakun Sangaré naw ba fe mi ngeni ala ma so atira siga to la
من على كفر ما كوكه نعم شيء أبا جنو لا نلا جرا فمن الدومي كوكو شغلا تكاتولا أنغرا موي بمدوفو نعم نبي ندكو دفا كما كما ورولا شيء كسبة كسبة أيوة مو تاني ورولا ندم لو نعم نيو فايشين جامعنا كشتي كمانا ngo latreshu no esolo kile mwana wala blashu ko latreshu kabe o shin fura kurana fe kurana kono o bayira ko mo dado ika fe betida che netani fe bebida amma ngamli anga shudo tabla ko latre aywa fe belat gele ka fe dado o tabane ya me o ko fe dodo na ko latreshu kanga nyuma yake kanga sargati ubo kanga fando ngono fa kanga ala wele ga ko wala sala kanga saga here che janga sakeli here ni sakeli toroi o tan wolo do no siga to ayo o be kan wolo ko fe de calendrier ga je kede ay sawosa calendrier dubo che salamu calendrier 2017 o teme na ubana on daneni bindana ta kale ay iba soro ay mulu ke salamu dati bina bidati dano mi fonyongo gadu fonyongo siga to la nyina ndabe sawara ta 2019 o tsega bara fanake mais on ma ngo calendrier kele mi tsega je beke o koro ko na fatte calendrier problème Samare tikatenna no kare che ne dado ne ga febe dara fi to e bakari yi chede yi pimande yi jamande o ebi salindo ebi muso hage dro ebi ni dage dro yi tise duwi na no bara kaba ere manga fenge bleu Samare olu bi kesa fada adama ala fiya wallahi chelo abarachi la tema na yuli ka tare sikatola o pa ebi se sona kita mais ni ya mi wuli ka ñoon sagala ka ala ta fo ñoyi ala ku ga wajuli ke ko ni ala e mami ngana ko e kanale am sona mais mo kila ala de kila wele ko muhammadu mo wele kan ala me ka mo blasra ko mo na kana ya kere mo kana siga to do abarachi karamo de mo kana ni ala ga jenyo ko ni karamo ya fo ala bi siga do e skuna mene karamo ma fadu ata dunu do platite sanare op ma fo mo ka famu ida ka fo shirin sa hagai fo mo ko don ko tike siga tala sanare shi na ya sorola ko shi ni hagai ko yace Maouloud jama be verti marti jama be nam be ya nyere fli kolon kono sisan ka to do mo flay o mo fla ga isande bo ambe ka to do blambela ambe be sawrola sigata mena mo kedu ambe ti sawdo ai kelengele ambe sa kelengele che poso ni bi mo fara nambe ya misisan ma kimi wana misali siga an kimi be fara atu makli sigato la atu to kli me be siga bi kongo be fara pero so bi kongo be siga fara mais est-ce que nanguma midun otike ni e fogo siga ti mo fara ko adobla abu jab mo fara de o peu poso ni mo fara ab mo fara de o marwa mo fara ab mo fara de o mais marwa ala ya ai poso ni ala ya keredi ala ai fo mo ka do sababu de be ni barake ala jeno no kali wallahi fo mo ka do ko shite mo kala de afo ni shi zage ai nduma shu no lele kadri ni kan sa kono am accident fe ni nyuma yake na traga tubo ala wala uke ni mele ko yi fulke ala ga hinenye na jara ala aba jo shiga nyuma yaka ma ga ladriya kama mobili tigi bi bunga je benya na sa kono ibo do ke bege boga mila ikono ngone kibiyere boy kun asaibi mega nyuma bi doni sai to yorola ka do fa shika ni ala yo ke obi ala ese mungalola boy wakira ko sallallahu alaihi wasallam ako mamun nga bare yasmidu jigi tikele kan ma shike che mo min nga bare bandini juguye ka bi mo shitike che o ka tike ka do wala ke allah ya dangala bi tamare ka so wala tamare li do bara la maba ka do ai atuma ni ma ke to bi tike farayka kira ko farani ni ma fana ke ka sero do ni ala ya do illa ba mai a bi tike fa che ni fana juga ka sero do ni ala ya do abi fa fayda kunma jeri lahara abi shijan di ma purga ka fayda wallahi tiga
Brajada, of Mugan, not a gavo, she thought of it. A course, I'm going to know a statical photo. Now, Galoo, Sikatula. I'll teach you a few. Chair, come what the Logia Fabric. I know, baby, now too much will open the few. And she ended up with Alaka Melego and Amble. Okatani Libu Alafi. Alaka Stringini, Dolaga Tamogo, couldn't make a tackle. We are not a program with. I'm a sub beggar of Okasha. Now, sorry, I'm going to be. You are Kirabagini. Now, smaller than them. Alain Latio do. Con Alasona, called Doma Shu, no in the air, Kirabagini. Now, only our big Jaga can you wear. Chair. Okay, do what you need. Ni sa ban sura na se na we sa from bani. Awu ke okoro monde tukuni kana no. Oni odoge nyima kele sakati bola. Ala be oke here yi. Ni oke da tukuni tini farana. Abu ka toro yi. Siga to la. Amin. Now, par cette noble et sincère femme. Ako tumina ni Allah Taala ni kalo baraka mo injo. Da ka jedi aka kaiwa amelego ma ko kira Muhammadu bina muso sanma yimbe. No seidare. Now. Aminata. No Aminata. Allah est jeudi. On sait la Aminata bila kira bangi. Kabeni kaluma. No ninkalo arabil awali. Son père était décédé il y avait 6 mois de cela. Ako ya sura fage fatura kaloro. Ango mo kagele. Mi yoro nyefo doali. Kitabu do ko kaloro. Gaze kaloro. Ko fasa. Do ko cento ile ko fasale aro woro de ko muso jigiro o akara fla fa mon fayi ya fode do ko amina sakli ga grabe so kala woro ko Abdullah Fatura do ko ko tade ko Abdullah Fatura ko fe kala woro ko Mamadou li bangina Allah parce que nous bi no fe ika kuma fitini ndi fonya uyede fa beka wala sigatula fa boka yere ko ta ko ka da dumeta barati me ka so kire ga disa bela ni fa fo abogari Usmana o ya fale ni fa fo tan fla ni ko bon fla jurumuto la o ne ka foti ka zuguto anana samare me mi ma ci baye sa dina haram do ka daga shoni haram ko daga namara haram ko daga mo ko fuka haram ko daga ka kurana aya do yi ma galoka ko de haram men ne ka foti ya fa sigatula mo bi se ga mo ko yi sisan ina bi be e ba do abe klefala la ibi se ga fa tike ka ni shu Marola. Me ba do shuta wo. Sigatula. Men ne de flila. Wallahi. Ne flila. Ibi se ga mo ya to e bari. Na wo Umar. Umar ga o bari. Ame munay ma je ci bagar la. Na ne ka foti do. Sigatula. Bo ri ya fali do hal fali do ko ya fara. Men mi le ti ya fa ka fa abugari de bola ya ay ni fi en fe ya. Na sara mo ke. Wo garo de le bor la. Sigatula. Ala k'an sɔrɔ o kuma ko ala jɛnna n'a ye ko kira sanuma bɛna bange nin kalo in na Seyida Aminata fɛ muso min ka sanu muso min tɛ cɛ wɛrɛ dɔn naam. Lorsque ce mois béni est arrivé, tuma min na ko nin kalo barikama in jɔra Rabil Awal, n'o ye Rabil Awal ye appelé Doba en bambara, n'o ye dɔma kalo ye bamanankan na n kɔnɔ dɔɔnin ko dɔma bamanankan na. Ebi dɔma kɔrɔ dɔn ayi dɔn belebeleba dɔnba dɔn belebeleba ka dɔnba kɛ bamanan kafiri y'a da nin kalo in na ko dɔnba kalo kira bange kalo bamanan ko ma ko dɔnba kalo kira bange kalo ayiwa bamanan kafiriya tile la u tɛ ala ko ɲɛdɔn u tɛ kira ko ɲɛdɔn mɛ u ye kira bange kalo kɛ ko nin kalo in ye nisɔndiya kalo ye ko Muhammadu bangena ni bamanan kafiri y'o kɛ kafiriya tile la laji tile ni furegatigi minnu bɔra Makan Pakistan Katari Kuwait n'olu nana ko Maouloud ye bida ye n'olu ko Maouloud ye fɛn ye k'a man ka kɛ ni dɔ ka kuma la ko hali diɲɛ bɛɛ y'a kɛ ko kɔrɔ ka ti bɛɛ dɛ ko kɔrɔ ka bi bɛɛ dɛ ko haramu ye haramu de ko hali diɲɛ bɛɛ y'a kɛ ko hali kelen ta dɛ Sangaré a parati ko kira ma kɛ bawade belebele mais an bɛ ko caman kɛ kira y'o kɛ yan ayi tapi t'an ka misiri kɔnɔ kira ka misiri la tapi tun bɛ yen ayi munduruba gulen tɛ misiri la wa o bɛ kira ka misiri la wa ayi a sabali dɛ walahi an bɛ taa avion la Makan kira deli avion kɔnɔ ayi Amadu a b'o de ka avion kɛnɛ bɛ Makan yan ayi a tɛ yen Umar ta bɛ yan a tɛ yen Ali ta bɛ yan ayi mais e bɛ don k'i bɛ taa jɔ si tile la Sangaré belebele fan dɔ bɛ don o dagara
fula mi kuma yo bido o daga kurane be ala ma fo cega fula do ai ate ai no kurane be ala ma fo cega fula do ai fula do no kurane be am buka muluke kurane be am fa kana ke an wa ma ke kana ke tamare aparachi afara ko minu ngadatugo sodi che uyo dale ulu yero gudatu sigatala ogo muso ti disabiri ngo yere ke mo gudatu tew bu ye forga bu kabu fula bi do jala bu bay meleki ma ka haram ya dina ko te wallahi le dimanche 11 de ce mois abi ga do ko kardo fe ni ngalo ingle tani kale lo kardo ya dimanche do fe on lui a donné fait ça. Aminata a vu beaucoup de miracles venant du Seigneur. Akwa seda Aminata e kabako chamanye kabala yoro. Kabi kalo yere jora Aminata ka suko be yala mana. Sabu Maouloud binale. Ari mamanga. O chendra. Wallahi. Maouloud bina. Ari mamanga. Sigatala. Aminata ka suko be yala mana. Ibi jando suko la. Nabla Yusufu e suko minge. Alayhi salam nan na fa fay. Fako kanato mo kan mena sugoye fembade ni sugura kana lagale marchier min di sugo ko Allahu akbar bi jalula sabu sugo nona ba min di sugo shido ni ko mo ko sugura yene ga sugo en vo abi kuma do fo ayere kone ka dugo do kala ato fo e ko men abo fa ko pour que sugo ni torodo aka ge here ni here do here telia kabi ni ko zugura abi fengala samari ni sugo foka ba abi to ga fawre kala ko ibo me klula abi to ga dero sugo ina samari dalfi saba aba dalula sugo ti fo bayre sabu ni sugo la kala ni atije ni fara bu kati samari hanni man da ga juma Allahu akbar hanni man ga juma fa kamar ni fla abarachi o tato don yinna ako kele de sno wara usura kaye ale dugukulu kaji bem koji gladi baji dinji kolonji uruble pombe kaji bem kaji be jafabe wala dite je fansible fo mo be ka jini be be ka jini Allah akbar dugu jara ay kuma vata manyo ko ngache ko ne re sura ko ne jenji be ko ngache ki kuno machi tanare bore onna se damba la ni warama o ye kuma nyafo kaba ko nzugora o fe kaba sugo bane o ko o ye fere kala yo me o sura ka nyina ko yele ya fo mo wa ko ya banda manyo ko e mu voila ko ngono machi ayo ako way ko ngi ci de Allah ki ko ngi ci no te ga sugo me mira ko o ga sugo ma ira e bi la dondo so je ko ni ete ma ci tego la bebe ni ci ekele mo kole okula Allah akbar nazaro go sallo pa de vinigiti ma yatra ekele mo na jibe na natu na fa sigatola ko ka be fero so donna fe mi na le te ma tego ke na do to na okele na fa ubora dron banu taraduka ale ay te ka ba defa o dum na ko Allah akbar o dole be tamare abajanu sugula sugo mano ko da isma sugo kitabu mu bolo ka fere sugula ado kai me sugo kitabu kalan tiga mo kala sugula ai sabu sugo kitabu er la puma fla be ubita fo nyongo ka sura be sugo ngiri dodi la sugo ko nya fa to mna anana fo sugo kitabu la anana fo ka mo ko sugula kamo ko nam ko mi tiru we sugula kamo ko ko kunyi mari ko i ko ay man mambade yi ma tabe bay yi ala jombay jani yer lay ki jani jogla ko wallahi yi sabu so o kala kala ne chama nyana ko kala ne besigile ami ko ala ka nyere subala talma ke heredu ke tawa ke na aga do wala na ko ka man sura utenyo ngala am fi ko ne sura sura ko mi triboli kamo ko mi triboli ko nyoro ko jugube je ko no Allah akbar ko ay semele sina kala no wula wala ka temne ko che suwi Allah akbar ko suwi ba yare nyona chengala ta jena i suwi
o ye cɛ minɛ min kɛ ka taa cɛ sɛgɛsɛgɛ dugu fɛnmisɛnnin fɛn o fɛn tunna a bɛɛ ta y'a bolo o tuma o kita o kɛra dɔ de ta wele dɔn nana sawara maa ba ye dɔn nana sawara maa jugu ye a bɛɛ kɛra tiɲɛ ye cogo di sogondonna yɛrɛ de bɛ mɔgɔ ye k'i dɔn sogo fɔtɔ k'i si dɔn ka sɔrɔ ka sogo jaabi di ma o tuma sogondɔn ti yafa mɔgɔ dɔn f'i ka mɔgɔ dɔn hali n'i ma deli k'a ye n'a ye n'o ye f'i ka se k'a dɔn ni e y'a dɔn sisan n'a ye sogo in fɔ ni a bɛ ka boli nin sira in kan n'a fɔra k'i ɲɔn dɛ diinɛ ko la o tɛ hɛrɛ sira ye n'a fɔra k'i ɲɔn tɛ baara la o tɛ kojugu sira ye o tuma ɲɔn tɛ fɔ k'a ɲɛfɔ sa ɲɔn tɛ ta bannen dɛ ɲɔn tɛ mun na de ala k'aw sa o tuma ko Aminata nana kabako caman ye nin waati ninnu na k'a minɛ sogo hɛrɛmaw la ka na kabako yɛrɛ la vis-à-vis a bɛ minnu ye ala sɔrɔla ka diɲɛ kɛ sa ka muso belebeleba 4 bila Seyida Aminata kɛrɛfɛ olu ka Aminata tina minɛ an ba Mariyama b'o la ala ka diɲɛ ba ma na mɛ Isa ba an ba Hawa b'o la an fa Adama muso diɲɛ muso fɔlɔ o b'o la ala ka diɲɛ b'o ma an ba Shafaw b'o la ayiwa tɔgɔ yɛrɛ an ba Asiyatu b'o la an ba Asiyatu o ye Farɔnɛ muso ye Farɔnɛ ye dangatɔ ye nka muso ye waliyu da ye an ba Shafaw o de ye Abdurahmane ibn Awfu ba ala ye ni muso 4 wuli ka na bila kira Muhamadu ba Aminata kɛrɛfɛ o k'a tinaminɛ k'a bɛrɛbɛrɛ i nisɔndiya kira laban bɛna bange sisan diɲɛ lafiya sababu bɛna bange sisan i fari foli i nisɔndiya sa Aminata ye hakili sigi olu naamɛ de kana Aminata hakili sigi ni ala ka sebaaya ye ani ala ka diɲɛ ye k'a sɔrɔ an b'a wa nzara sa miliyɔn caman ala y'o wuli ka na o kana nin ko in kɛ ni ala ka diɲɛ mais tɔɔrɔ tɛ Seyida Aminata kan nka denmisɛnya kama komi kitabu dɔw ko Aminata bɛ san 25 la nin don o tuma kana kuma Aminata fɛ a ka se ka ko in bila a yɔrɔ sɔrɔ dɔw ko 24 o tuma olu bɛ ka tinaminɛ kɛ ka dugawu kɛ Aminata ye ani k'a bilasira ka to k'a fɔ a k'a hakili sigi su nana o de kɛ sabu ala ko ni min jɔra ale kan a b'o de kɛ n'a ye min kɛ fana o y'u bannen ala k'an bɛ sɔn a ma Le lundi 12 de l'année de guerre des éléphants. Avant de nous, n'ingalo ingle tanifla. Nous de nous fajir desa. N'ingalo ingle tanifla. Nous de makalo. Samagalesa. En l'an 570 après la naissance de Jésus-Christ. Nabla Isa bangene konversan ke durni biwolo la. Aminata a accouché d'un garçon. Ako Aminata bangena ni dembarka may nano ye ni che barka may ye Sayyidul Mustafa Sayyidul Kawneni Muhammadu Ahmadu Hamidun Mahmudun Wahidun Toha Mutahharu Ganiyu Shafiyu ako Muhammadu de bangena kaben denendoma fajirida aywa samakale san ka bɛ nabila Isa bangele san 570 san 570 o bɛ Muhammadu ni Isa cɛ Allahu akbar Sangaré nga kitabu dɔw ko sari ma wɔɔrɔ mais dɔw min ko 600 olu dɔw ko Muhammadu bangeni ani Isa bangeni ko de san 600 dɔw ko min ko 530 ko Isa tali aywa ko ani Muhammadu nani ko de 570 na Le propriétaire du livre autorise chacun de se tenir debout grâce à cette bonne parole. Aki karo ko kitabu tiba nyina anvesa. Ko ni kira Muhammadu Mustafa bangale fala kan wuli kan yo anze flakuna. Tawti bo nyina anve. Sangaré ko ni Muhammadu bangale fala. Ko do kana kito yoro. Iga wuli ki jo se flakuna. Kira Muhammadu bonya kama. Kira Muhammadu fala kama. Kira Muhammadu dawla kama. Kira Muhammadu yere je dara ale bonya kama o kama. Ka wuli ki jo. Ko kira sama bangina. Ko e kishi. Tawti ko kuna jabe moye. Mo mo wulla ki jo. Ko kira bangina. Ko barka be moye. Mo mo wulla ki jo. Ko kira bangina. Ko kishi be moye. Mo mo wulla ki jo.
jo ko kira bangena mogo min ye maaba bonye wala k'i bonye mogo min ye maaba dɔgɔya wala k'i dɔgɔya mogo min ye maaba tanu wala k'i tanu mogo min ye maaba nangari wala k'i nangari an y'a ɲini ala fɛ an jɔlen bɛ kira Muhamadu Mustafa bangeni kɛnɛ kan an jɔlen b'an sen fila na ko kira bangena ala k'a k'o kama ala k'a mɔgɔw ɲɛ ala k'a k'o kama ala k'a mɔgɔw ɲɛ ala ka ɲinibɔw nɔgɔya ala ka garisɛgɛw foni ala k'an sagow k'an ye kira hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam ko waati min b'an bolo nɔgɔya donn'o la kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ni ala ye waati wɛrɛ yira an na an y'a bila yɔrɔ min an b'a ta o yɔrɔ la don nataw la ni ala sɔnna komi ni ye Maouloud daminɛnen ye ayiwa bi ye a fɔlɔ ye ni ala sɔnna ni a tɔ kɛra cogo min na dɔgɔkun tɔ bɛna kɛ Maouloud la n'a tulo garisɛgɛ ye minnu bɛ kira ko la ani kira denw ni kira musow la ka taa ayiwa kira ka kalanni ɲumanw na ka taa kira somɔgɔ sherifiw la ni ala sɔnna nin semaine in kɔnɔna na an bɛna wɔlɔwɔlɔ aw ye ka caman fɔ aw ye kira ko la ani maa ɲumanko ni maa sɛbɛko la an bɛ dugawu kɛ surɔ an yɛrɛ tun bɛ 26 mars kɛnɛ kɔnɔna na an ka Seku fɛ yen n'o ye a seyidi Cheikh Sherif Ousmane Marani Haidara Bagadande Bashitande Ningode Lakode Nabukode Nabukode Ayode Ayode Amina Mangala Namblasra Fabakudu Fabakudu Taru Envlibakudu Anenya Fabakudu Bane Fabakudu Seydi Sherif Ousmane Marani Haidara an b'a fɔ ka barikada ka wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman ni lafiya ala k'o d'an ma a kɛra ma ɲɛma ɲuman ye ala k'an yɛrɛ ka kɔ mɔgɔ ɲuman ala kana kɛ nafiki ye ala kana bɔ an na kira na zuriw kama aw yɛrɛw kama sallallahu rasulillah ala ŋɛnɛw sera an ka jɛ ka fatiha ta ɲɔgɔn fɛ k'a bɛ taa in bila yan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم